Nous en Ignagman, nous avons fait la revue des séries du Mali Film. Abonnez-vous au bienvenue. Abonnez-vous au Nintier au Galamela Alibi. Nous donc bi vidéo parce que maintenant femme m'a donné parce que mois de janvier là ne bara chama ke donc on a bara là parce que ne bara na en fait janvier là on a bara ka trop donc tant qu'on a qu'un boulot qu'a faut qu'on a revue quoi donc si ça on met une vidéo quand il là en tout cas ni série mouillé et puis pour que vous commentez rapidement quoi donc maintenant remixi fitting neke pour que quand on y a fi bon na doni quoi on y a fi bon na doni donc entre temps parce que janvier l'année ka baraka tchan parce que janvier l'année rebe baraka 6 jours sur 7 donc du lundi au samedi donc à Manonga donc maintenant dimanche drone sur le reposer donc na temps sur ka faut comme revue donc alka faut comme serou la pour que ka faut comme revue derrière quoi donc c'est pour ça mais à que tout on fait alibi donc parce que ça me tient vraiment à cœur parce que revue Kelly à Kadigné awere joie ben quand franchement à Kadigné à Kelly Kadigné donc maintenant faut moi à Mandigné donc bon on a une vidéo pour que ka ñene film do bo amna ñogona quoi donc c'est ça netre nous ne série m'damné lajeli damné donc ñi chaman lajé ñi chamanaje malien film chamanaje série chamanaje fene donc parce que nous me vacances là 2 semaines qu'on a là donc ñi chamanaje donc film baw de YouTube kan film chaman de YouTube kan donc c'est ça on y a la Elba production au lieu coura damné ou va film ko mungunte la ka bo déjà bamé bana malla donc ya ke min buna ke série donc épisode follow damné là donc ni épisode follow la je ko fifi ah en tout cas ni épisode follow naje en tout cas ne kon boulot c'est prometteur franchement donc to nous koni amna siga épisode to naje ou buna ke tugumna parce que épisode follow koni papa abe damné ah gafarne fifi rayne la sira volo ah tante fifi bolo de parti sagana ne ko ah donc ni revue na ko me jare mais là aboko beaucoup mamna franchement nta donné na tande soro ka ke mais ne ko ni temps ni fitini soro alla kera me message chawma et communauté YouTube ka me message chawma ka to ka commentaire mun ke donc ni temps soro ka fem naje mais nta donné na tande soro ka vidéo ke mais peut-être mena vidéo direct do ke nta don mais ara que nana ne besoin ba wala pour que ka renouveau ke anga ko na quoi donc na yere akli mouye aw suko foni commentaire là parce que commentaire ko ni tena sego kala la tena sego wa répondre là donc o koni na la sonama al neme soufela de fait nin clara barala soufela ne ba répond problème faut to yoronna donc si ça n'y fifi la dia en tout cas de Elba production là où il y a damné épisode follow bora en tout cas fifi te makade ati magali doni papa et puis yeta digital fane au lui tourner solo ou yé tourner solo ou va continuer saison 2 continue ah donc c'est ça patron coura de nana et kadi place là donc au patron coura on va saria kuram damne c'est ça pas ça je pense que tourner solo ou bena clé ni beko fait mais patron ko ta kala ma ko badu ko na da tout là donc c'est ça ndaro go na yeto go na mais je pense que ko be dugu la et puis anya yi patron ko fene ah o fene me ko ka kere fe en tout cas o fene me ka chauffer donne fene me ka chauffer rede donc là ndaro mena transoro mais beto ka commentaire ni sondage mo ngoni tena se ko lubla la bo to ko lubla donc 600 boutum tv fene aller fene mena je pense parce qu'à quoi face caché d'amener donc à quoi film à quoi série fla d'amener Ali Baba Lai Baba et puis face caché donc comme au luma banfolo ou l'épisode qui est ou bien fla de boro ou là comme au luma banfolo je pense que nous faisons nous ta continuer donc Diogo de Kona donc au fene ou cinéma na donc cinéma na mois de janvier là ou quand bon donc je pense qu'après on va la YouTube pour que le Diogo to continue c'est vrai que ma délega Diogo revue ke a Kadigné ka ke parce que film do ko chama ba kono et puis la dit quand chama fene ba kono donc et puis ni film
ni dɔw fana ye hakili yɛrɛ t'u titre la bilen mais franchement ne yɛrɛ kɔni ne sewalelenba de don Mali ka siriko in na quoi sewalen don parce que film an bɛ ka avancer yɛrɛ de an bɛ ka avancer ala ka nin kɛ an ka avancer a tɔ ninnu na mais terrain ne bɛ mun ɲininka olu ka fɔ sisan donc aw k'a fɔ ne aw bɛ fɛ an ka évoluer cogo di donc ne kɔni voilà donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye pour que ka ɲɛnɛ film dɔɔni b'aw la et puis k'a fɔ série minnu bɛ sen na en tout cas n bɛ minnu kalama mais n bɛ o tɛ ok donc n'ala sɔnna ma aw kana jigin na donc n'an ma revue mois de janvier parce que n bɛna sɛgɛn ne comme n b'a dɔn donc n bɛna vidéo nin kɛ pour que ka k'aw ladɔnniya quoi k'aw ladɔnniya k'aw kunnafoniya ko la donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye donc ne ko ne terinu donc a bɛ se ka idée caman diya dɛ et puis série caman fana bɛ yen ne tɛ minnu dɔn minnu revue bɛ se ka diya aw ye donc a bɛ se k'a bɛɛ fɔ n ye commentaire ninnu na problème foyi t'a la parce que n bɛ bɛɛ ka avis ta comme n yɛrɛ y'a fɔ ye cogo min na an ye terima de dɛ donc an bɛ kuma an bɛ to k'an ka kumaninw fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ yan ok o de tun ne terinu donc a k'an bɛn wagati wɛrɛ y'a mɛn a k'an bɛn aw bonne et heureuse année encore aw bonne et heureuse année surtout kɛnɛya in kɔni an ko sabati hali bi ala ka kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma à très bientôt